Ivo bi an filɛ nin yɔrɔ in min na sisan adamaden caman bɛ yen nɔ u ka ɲininkaliw cayara kosɛbɛ don ko an ka fayida ninnu kan n'o ye an ye yiri minnu bila dɔw yɛrɛ ye ne wele bi a ko Ayatulahi a ko n b'i fo k'i barikada a ye n wele fitirida in na Bamakɔ ka don a ko Ayatulahi ne yɛrɛ de n tɛ burusi kɔnɔ quoi mais ne yɛrɛ bɛ taa n ka yiriw bɔ a ko nka ne kun bɛ ko dɔn nga i ye kodɔn dɔ fɔ n ye n yɛrɛ nana ye reality don siga t'a la fiyewu ne ko yala o mun ye a ko i ko an balakaw ka hakɛ to n'u bɛ u bolo bɛ ji la walima u b'a faamu to o kana cogo min na n'u bɛ règle la u kana sɔn ka maga fura kilisita ninnu na n'o tɛ a b'a tiɲɛ a ko walahi an bɛ taa fura caman san sugu la a caman an b'a fɔ n ko a ma ɲɛ n k'a ma ɲɛ a ko ja a ju de ye nin n ko hakika la Ayatulahi de b'a f'i ye wallahi a caman ju de ye nin a caman ju de ye nin n ko fɔlɔ mɔgɔkɔrɔbaw n'u tun b'u ka baara sɛbɛ dɔw kɛ u tun bɛ mɔgɔ fila de kɛ k'a baara kɛ n bɛna o segere f'i ye bi n bɛna segere dɔ d'i ma bi ala kosɔn i k'i hakili to a la fɔlɔ mɔgɔkɔrɔbaw n'u tun bɛn'u ka baara kɛ n'u b'a di muso ma u b'a di muso ma muso min tɛmɛna bange ma o kɔrɔ y'a bolo tɛ ji la walima musomanin min bɛ yen n'a ma balikuya i y'a faamu fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ n'u b'u ka fɛn di muso ma k'a dilan dɔrɔn u b'a di nin fila de ma ka caya muso min tɛmɛna bange ma walima muso min bɛ yen a ma se balikuya da ma i y'a faamu karamɔgɔkɛ yiri dɔ bɛ yen n bɛna yiri damadɔ f'i ye n'i y'a yiri damadɔ kɛ n'i y'a kɛ ala sɔnna a ma n'ala yɛrɛ kɔni sɔnna k'i k'a sɔrɔ k'a kɛ ka ban o kɔrɔ ye ko ala sɔnna a ma k'a jaabi n'o tɛ i b'a danna da i bɛ se ka san kɛ a tɛ kɛ i tɛ se k'a kɛ i tɛ se k'a kɛ mais ne bɛna segere d'i ma bi n bɛna segere d'i ma yiri don a y'a hakili to yiri la a kana yiri sɔn u b'a fɔ a ye ko a ye taa sɛ faga k'a lamini dɛ a ye taa joli bɔ a kan a ye taa kɛ haramu don total wallahi u b'a fɔ ko yiri o yiri ko i ka taa sɔnni kɛ k'o de b'a ɲɛ n kɛlen na kuranɛ na a bɛ ɲɛ k'a sɔrɔ sɔnni tɛ sitana nin yɔrɔ ye sɔnni in dɔrɔn de a ye sigiyɔrɔ de bayini ma i y'a faamu mana chaise ta ka d'a ma a bɛɛ i y'a faamu mɔgɔ o mɔgɔ b'a f'i ye u b'a fɔ de Ayatulahi de filɛ k'a fɔ a ye dɔ sigilen b'a fɔ sisan a t'a ɲɛ dɔn de e ma n faamu n kelen t'a bɛɛ dɔn n m'a fɔ ko n ye dɔnnibaga yɛrɛ ye mais n bɛ ka recherche min kɛ wallahi billahi n'u y'a f'i ye ko yiri o yiri ti ɲɛ ni sɔnni tɛ n kɛlen na ala la sɔnni to yen i ka t'o ɲɛɲini i b'o ɲɛ sɔrɔ k'a sɔrɔ sɔnni tɛ cɛ dɔ y'a fɔ ne ye ko n b'a fɔ k'a barikada kana Ganadugu ka don n ye dalili sɔrɔ Ganadugu de a ko Ayatulahi a ko n'i bɛ fɛ i ka feere kɛ yɔrɔ la jama kana hiriri k'i kunna k'i b'a dalilu dɔn wusulan na wa n ko n bɛ dɔ dɔn ne tɛ nkalon tigɛ o ni dɔ dɔn o b'a fɔ n t'a dɔn ayi n tɛ e ta in de dɔn n'o tɛ n bɛ dɔ dɔn a ko n'i bɛ fɛ jama ka i koli a ko i bɛ kolonkisɛ sɛ ɲini kolonkisɛ sɛ i b'o ɲini a ko i bɛ taa si ladɔn lajɛ si ladɔn min poyilen don si sanfɛla fɛ a ko i b'o kari turabuden dɔ bɛ yen nɔ ko Nabila Musa u b'a fɔ a ma ko laban a ko i b'o sɛbɛn 888 a ko i bɛ si ladɔn i bɛ sɛ faga ka joli kɛ a kan a y'a fɔ cogo min na n b'a fɔ ten mais n b'a f'i ye ko i kana kɛ satana nin yɔrɔ dɔ a bɛ kɛ a bɛɛ ni kuranɛ cɛ ne y'a kɛ k'a sɔrɔ ma sɛ faga satana nin yɔrɔ ye sɛ faga joli kɛ nin a ko i bɛ joli k'a kan n'i ye joli k'a kan n'a jara k'i bɛ taa foroki ko n'i y'a foroki k'a kɛ wusula ko ka parfait kasa dumanw k'a la ko n'i y'a wusu ko jama hiriri don ne ko a n ko n y'a mɛn n ko a diyara n ye ne ko a bɛ yan denmisɛnninw do u b'a fɔ shiriku a kan ka dɔnni wɛrɛ min d'i ma a t'o di bilen i y'a faamu ne m'a fɔ a ye ko ka kan na n ma foyi fɔ a ye ne ko awɔ n ko n y'a mɛn n ko a diyara n ye dɛ ala ka barika don a la mais n yɛrɛ dusukun na la ilaha illallah ka sɛ faga k'o joli kɛ yiri kan ko o la ko de bɛ mako ɲɛ i ɲinɛna o yiri tɛ quoi yiri ye sababu ye mais ala de bɛ n'i mako ɲɛ ala de bɛ n'i mako ɲɛ
mbalimake u ya caman nɛgɛ ni nin yɔrɔ a b'a bila atelier de bɛ ka fɔ a y'a bila billahi ala b'aw mago ɲɛ k'a sɔrɔ a ma sɔnni kɛ ne de b'a fɔ ye kuranɛ de filɛ u b'a fɔ ye kuranɛ dɛ ala u t'a dɔn hali bi dɔ bɔra ne fɛ yan bi a b'o fɔ Amérique a nana yan wula in na an bɛ baro la billahi a ko ne ye miliyɔn min bɔ mɔriya nɔfɛ moriw ma ka miliyɔn bɔ ka misiw fa ko n t'a dɔn quoi ko n ye ko dɔ kɛ ko a fɔra ko moriw ye nin kɛ ko a kɛra quoi ko ale t'a dɔn n ko n bɛna fɛn kelen de f'i ye u y'a fɔ k'u ye misiw de fa mais misi ma fa n'u yɛrɛ ye misi fa u ye misi fa mɔgɔw k'a dɔn ko quartier kɔnɔ ko morikɛ ye misi fa mais u m'i ka baara kɛ n'u yɛrɛ ye baara kɛ baara min don u yɛrɛ de t'a ɲɛ dɔn mɔriya nin de mais n ka wusula in d'aw ma fɔlɔ n bi mɔriw n b'a kala su in na a b'a dɔn ka kɔrɔ koyi nka kura bɛ fara a kan wusula in a ko n'i ye nin kɛ sisan i b'a wusu ne hakili nana sɔn ne taara an ka dugu la an ka si dɔ bɛ yen nɔ a ladɔn bɔ ma sanfɛ fɛ ladɔn cɛman yɛrɛ de don yɔrɔ ladɔn ye qualité fila ye ladɔn musoman bɛ yen cɛman bɛ yen ne ye ladɔn si ladɔn cɛman yɛrɛ sɔrɔ k'a kari n ye n sigi a kɔnɔ n ko ala ni cɛ in ko ne ka sɔnni de kɛ parce que a ye min fɔ u t'a fɔ i ye k'i ka sɔn koyi ko k'a bɔ a kan ko k'a bɔ a kan u t'a fɔ i ye k'a sɔn dɛ ko i sɛ in fa ko k'a joli bɔn a kan ayi numukɛ fɛnɛ a ko ninnu kalama koyi cɛ in fana dumɛlakaw a bɛ taa a ka baara ye yan ko fakoli tɛ ni maganboli bɛɛ ye ok ko k'a bɔ a kan ne ye si ladɔn in bɔ min kɛ ne ko ala e ye ne seere ye ne dusukun na cɛkɔrɔba in a y'a fɔ ne ye cogo min na ne tɛna kɛ ten ne t'a kɛ ne ye baya de kɛ n ko n tɛ fila fara ala kan ne ye joli bɔn fɛn dɔ kan k'o de b'a to k'o bi ɲɛ ne ka baya tiɲɛna walahi layidu tabaliya ka fisa layidu ta k'a tiɲɛ i tugu kan aw fɔ ten parce que mɔgɔ ka silamɛya bɛ se ka tiɲɛ adamaden bolo k'a sɔrɔ i t'a dɔn o de la bisimilayi laban na a fɔra ala i kana kɛ i dimina minnu kɔrɔ la o ye mɔgɔ minnu tugu k'u ka silamɛya tiɲɛ o ye ala dimina minnu kɔrɔ ye wala dɔɔnin na o ye filibaganjiw ye mɔgɔ min filila k'a kɛ k'a sɔrɔ a t'a dɔn mais tafsirikɛlaw ko ha yahudiya ni nasara tiɲɛ tɛ ala m'a fɔ ten min t'a dɔn ani min y'a tugu k'a kɛ o fila de don ala kana an kɛ nin fila si la n ko ala ne ye baya kɛ ne baya kɛla ne kana n sigi si la dɔn na ka tila ka sɛ fa k'o bɔn o kan n ko ala ne tɛ fɛ k'o kɛ dɛ i y'a faamu ne ye si la dɔn ye ne n se dugawu min na n y'o k'a kan n yɛrɛ taara n sigi ka turabuden yɔrɔ sɛbɛnni kɔni ala y'o nɔgɔya ma ni bi tɛ kɔni ala ye sɛbɛnni nɔgɔya ma kosɛbɛ n ye musa turabuden musa sɛbɛ 888 ka nasi kɛ fɛn in na k'a ɲagami si la dɔn in na k'a susu k'a kɛ wusula ye n taara sɛ danga san sugu la i y'a faamu wa ka n'a fa ka sogo kɛ piya ala nin ye n ka sarakati de ne ta ka joli bɔn a kan joli ye dugukolo de ta ye wala ala ko k'ale mago foyi t'an ka joli ninnu na a mago tɛ fɛn ninnu na n'a bɛ kantigɛli kɛ dɔrɔn a kana kantigɛli kɛ k'a bɔn yiriw ni fɛnw kan a man ɲi wala u b'a nɛgɛ k'a bila a la dɛ sɔnni tɛ dɛ a laada de don heyi sɔnni don a b'a ka silamɛya tiɲɛ n ye n ka sɛ fa k'a dun piya ko ala n ka sarakati minɛ ne y'a wusula di segu fini feerela dɔ ma ye karamɔgɔkɛ bi kɔni a bɛ to ka porokoto ka n wele kuma bɛɛ a bɛ to ka n wele ala k'an bɛ sɔn a ma balimakɛ n'o y'i bila k'i ka sɔnni kɛ sɔnni to yen atelier de bɛna f'i ye karamɔgɔkɛ cɛ de nana ko a bɔra mɔri caman fɛ yen n ko walahi ni ne y'a fɔ k'u t'a dɔn a bɛna fɔ ko atelier bɛ k'a yɛrɛ fɔ de n k'ale na alikuranɛ na yɛrɛ fɔ tɛ aw ɲɛ b'a la a bɛ taa mɔri 1000 yɔrɔ la bilahi talahi mɔri i bɛ mɔri jɔ 100 kɛrɛnkɛrɛnnena bamakɔ mɔri minnu bɛ yan i b'a jɔ 197 si tɛ mɔri ye a si a bɛɛ ye ka ko dɔ calculer ko n ka ko dɔ fara ɲɔgɔn kan o la i mana taa bɛɛ olu ma ni maa 10 maa 20 nana maa 3 n'olu ka baara kɛra olu kunna jalen a tɔ bɛɛ ta ye fɛn dɔ bɛ d'i ma ye o yɛrɛ ye kunna jalen n'o tɛ i ka numéro bɛ tila ka bila liste noire la n'i ka weleli nege bɔlen nin ka weleli nege bɔlen don u b'a bila liste noire la b'i si kɛ k'a wele n'i y'a wele numéro wɛrɛ la n'a ye kumakan dɔ dɔrɔn a b'a tigɛ mɔri ni kɛɲɛna ko la i b'a fɔ client ye tiɲɛ yɛrɛ la n ye n seko kɛ mais billahi n'i ye ka numéro bila liste noire kan a ka wele ma nege bɔ dɛ i ma min kɛ i m'o kɛ o voilà
ima minke imoke suno ala ti beka dugo mena di mama ay me billahi min yere bara kifa yere ba dogo tiere la ni ngoro le tekli nga ne ko ni make men nana vebi mamu ga nana vebi e nye war soro bi ko bi jara ko me karsa en wele bi ka dugo mena na morti wasunu yi karsa en wele bi ka muso e di soro morti wasunu yi ukunga ngambla ka babara ka la patro ko kwa inda fo ay numi morti wasunu yi ha fo client chama soro labi wari soro labi ngani mbara minen to dafa sisa moru de baro ke ngani ay girma do soro bi amina ni to dafa sisa allaje subhanallah go iga wartara iga mishini iga wartara be umore kalto de ma akorate ko more ate chin ko hango billahi ayatul sigile fle ngalena alqur'ana wallahi nebi saka filika ala kota me billahi tallahi nebi ga barake ni ala to ko an qur'ana di yiri ne mo se kilisi dia jien kono ko ne ba do nga sharia don na ko ni folti beslamema ne to fo me adonia benina ne mo se ne son kilisi la donia benina kilisi e ba wa ko ta fi ko bamana kilisi ka talia mo bi ka fefle nyami nyona kilinte wala mba yoro du mabi ko mi ne to ka fongo bamana ya don bena moria don bena ni bamana ya don fara mo ko ko jo don nuni fe nundu aka do kilisi ko ni jogote nyonya sirala ya famwa kilisi ni jogote nyonya sirala aw mo do ba fo ayo ko atoko idi ko mbito ka fo ngo bamana don bena milla turu do maketa abu kono ko kalabanji minu mitu sigi fi maka je maka blima mai muso jama zande surumante pande fo gate ida balle do ka do fena ka abu kono ko kodo ne ba fo ngolla turu don bena na okote de ay kari yere neke okote mi la turu de dima ne ma fo ko na ne fe o odongo ne afo nga faida la ngo hey jurube aw minuna walma aminu kamana ganedo aka warkula ne kamana gana ko suku ko yara pew kana na tula yoro la de la yeli toy wuro dengeli sa wuro dengeli kana ke ka bolisone wuro insa ka turabude ci aka turabude jme mus adama turabude adama we garsega suyi kene oye atoko izumane ngiga wuro ceci flaika adama ci kileka eka zumana ci kileka eka wuro nyime ka nyaka datle lai o tle koro ejme yana kajja ibi war soro ngoy prevu ka yire ne ba dondi la turu men ne mugo tema shika du ngola e chogo do aga du kono dai donda e bota ne mugo to la jalin non du ciudu ne bi dallude dima take muso ko ne ma ko aytula ko billahi dugu jira akol luwaze juru kumenena luwaze juru kumena fu meni ka boso kono ako nyi ka fe keddo mina amajja fiu do ene wele ka watanji ma nyinga luwaze sara burkina Allah musun be burkina mene be burkina muso mago manya bara bana ne ko nebe ka ninde dawma nga ka bo shiriku yala nga safa menu me ka goshe nga ka boala me o chama ve ha morudo yeso ka kuma do ni madane ga kuma na nyanyi ni ala fe kana ke ala kana ke li ren ko yeme isabtel tere ni sigara doro ko yeso ka kuma do ko atulebe ka mindi doro ala kana ke li ren ko yema fiu nga nyanyi ni ala fe ka sigi nyanyi ni ala fe ni darala ko daludo ko erozoti ngalotige mala mara ko jugu de ngalotige mami fama mara ba ma mara weekend nata bay o de ngalotige ngalote erozo ngalo e lamo yoro ni boyoro yi ma dogoya kasa habi kam go dogoya erozo ga bila erozote afana baba bulu chugo mena wali fa ba buluti abi kam go namara ayre balema ba bulu chugo mena abi ka wal balema menu namara lu ba buluti abaw kono ko abi ka wal mo go de namara la kamno dumsema kamno jujon wati obo namara la ko hinga uya bla asutura kai ni adama de wa fo febe mangona ya fi jugo nene ko yivo ngona ya nene mena ni mana ko karama ko mana tlegele amana bita yi cife ni mena ni jugo mena ki ko na bita yi no fe awo ni jugo e fon fen yin na yizo kai bake kana se kada ni nana jojo ni mu chugo karamo kai bitla ka woro wa tule bi ka fwaye hey ay shirku dabla flan nga foya nganda wahabiya ka ni flan nga foya no mare o lu ça fait olu tan nungwa mikele won vai wallahi bilahi ba wahabiya la ni fe kan lafiya jien kono kini balma o kake nyondoy i dogoni nunga sika gerila i balma muso nunu de nga sika gerila aka duka jabo wahabiya la e mimbe wahabiya la ngale na alala hal nane ma février e ba do ko aka du e du fangli mai
parce que kɔrɔkɛ denw tɛ se ka gɛrɛ dɔgɔkɛ musow bɛ yan fɛ dɛ cɛw bɛ yan fɛ dɛ cogo dɔ mais an m'an dubi koyi la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallahi ni bɛ fɛ i ka du ka ja bɔ wahabiya la wahabiya kɛ min filɛ ka so o b'a den ka don mɔriw kan nka n'a sera du kɔnɔ a bɛ nafigiya kow don a y'a yɛrɛ ta a y'a yɛrɛ ta a ye bɔ wahabiya la pewu a ka k'a yɛrɛ ye a ka k'a yɛrɛ ye wahabiyaw de bɛ na ne fɛ a kana mɔriya kɛ a tula an b'a dɔn e ta in ye kuranɛ ye ne y'a fɔ e ko ne kelen ta de ye kuranɛ ye a bɛ minnu pan e kɔnɔ k'a bɛɛ ta ye fɛn wɛrɛ ye de kuranɛ b'u yɛrɛw bolo a bɛ na ne kan cogo min na a bɛ taa olu ka ten u b'a fɔ a ye a kana don na dɛ hiku don dɛ a y'u ka mobiliw a y'u kɔfuruw lajɛ a y'u ka fɛn ninnu portefeuille ninnu kɔnɔ lajɛ a bɛɛ ye sɛbɛn ni tafo ye karamɔgɔkɛ ne kɔni bɛ min fɔ a ye jinɛ tanba nkalon don bugarajan nkalon don olu kɔni olu ye bamakɔ filomaniya kɔmɔsɔn tɔ bannen mali kɔnɔ k'a nɔgɔya dɔɔni fo k'a tɔ to yɔrɔ damadɔ ye bamakɔ kɔmɔkura min kiriyelen don sa o ye tanba ni bugarajan ye ko bugarajan ko o bɛ mɔgɔ kisi juguw tɔɔrɔ ma o la tanba o de ye waritigi ye quoi ni muso gorominɛ min n'o cɛ ka ɲi ko wari b'o kun o bɛ don tanba la mais bugarajan ni min ɲɛma nɔgɔsilen don kolonkisɛ kiri karaw ni ndasi dɔn o ye bugarajan ka mɔgɔw ye Allah awa yɛrɛ dɛgɛ a tile de b'a fɔ jinɛtigi tɛ se foyi la foyi mais jo fɛn min tɔgɔ ye boli japɛrɛ kɔntɔrɔ sanɛ biɲɛjugu ɲininkajugu ninnu ye dɔnniya ye satana ka masiriw don dɛ mais dɔnniya don wala dɔnniya don satana ka masiriw don a tɛ daga dɛ minnu b'a la a ka di ne ye diɲɛ dongo dongo bɔ a la mais dɔnniya don ne ka boli minnu tɔgɔ fɔ nin ye dɔnniya don mɔgɔ dɔw ka dɔnniya don wa mɔgɔ dɔw ka danaya don ɲɛ ka nin boli minnu tɔgɔ fɔ nin ɲininkajugu kɔntɔrɔ sanɛ biɲɛjugu kungere ninnu n'a ɲɔgɔnnaw mɔgɔ o mɔgɔ bɛ taa ninnu ta a b'a yɛrɛ tɔɲɔ sira dɔ fɛ ka mɔgɔw tɔɲɔ sira dɔ fɛ yɛrɛ tɔɲɔ ye mun ye an bɛ nin satana fɛn minnu tɔgɔ dɔn u y'olu ka lakali la n'i ye nin fɛn o fɛn ta ka kɛ jinɛyakɛla patɔrɔn ye a b'i fa nka e yɛrɛ ka mɔgɔw gɔlɔn ka b'u pilasiw la ka mɔgɔw dabali ka banajuguw bila o la a tɛ fɛn f'o la a tɛ foyi f'o la a bɛ su ka k'o de kan waritigi nin ka nafolo tiɲɛ ni min magar'i la sotarama kɔnɔ e bɛ ne dɔn i bɛ na ɲininka a bɛ nin dɔn n bɛna jofa d'a ma seli fali yiri n bɛna yiri d'a ma n ka cɛ n'a kɔni ma baga i ma f'i bagara a ma n'i y'a bo i yɛrɛ fa ayatollah ekuti n b'a d'a ma n b'a di ma n balimakɛ a lamɛn n balimamuso a lamɛn n ye seli fali yɛrɛ de san bi ka n'a yira mɔgɔw la a y'a kuru kelen bɔ ka di an k'a yira u la jofa kɔni i y'a faamu wa a kana baga mɔgɔ ma n y'a f'i ye boli ninnu i fo ni sunɔgɔ b'i la taa kɛrɛfɛ dɛ baasi tɛ n'o tɛ u b'i bila nɛti kan yɔrɔ wahabiya denmisɛnninw ne ka video ninnu tigɛli ka d'u ye u b'a fɔ k'a ka cɛ bɛ sunɔgɔ la i y'a faamu wa boli ninnu n b'aw ma de boli a kana boli sɔn mais boli ko ninnu ye dɔnniw don a bɛ taa kalan mais bilahi talahi jinɛ ye hakika ye jinɛ ye tiɲɛ nka a ɲɛ bɛ jinɛtigiya min na bamakɔ o ye jinɛya tɔnw de dilanlen ye muso baki e bɛ cɛ jinɛtigi ye ka caya cɛw kungo ka ca o ma o parce que u bɛ musow de nɛgɛ ka na don ninnu na ayi denmuso ka kɔɲɔ bɛna kɛ dɛ i b'a sɔrɔ i b'a dɔn ko tɛkiniki min b'u la a ye ne lamɛn e terimuso min bɛ ka taa n'i ye ko nin jinɛtigi min tiɲɛ fɔ o terimuso in ye ka ci bɛɛ fɔ jinɛtigi ye k'a ban tiri la naloma bɛna t'i sigi sisan sa aya ne kɔni nana ne tɛ n du dɔn n tɛ n du da dɔn ne tɛ n kɔ dɔn ne tɛ ɲɛ dɔn ne nana n ka kow ɲɛɲini e ka so kɔnɔna a bɛɛ bɛ f'i ye i cɛ ye nin ye a bɛ f'i ye i cɛ ye jɛman a bɛ f'i ye ayiwa i bɛ tafe hakɛ min siri a bɛɛ bɛ f'i ye parce que munna a bɛɛ fɔra jinɛtigi ye yanni e ka se yen ko jinɛ y'a fɔ a ye u b'a fɔ ten de ko jinɛ y'a fɔ a ye n ko a y'a yɛrɛ ta jinɛ ma foyi fɔ ani jinɛ ma deli ka ɲɔgɔn ye a bɛ jinɛ min wele n t'a dɔn ani mɔriw ka jinɛ ninnu tɛ kelen keifa sajamu ka ninnu takusu ninnu lamani bwɛrɛja n'olu tɛ kelen y'o tɛ karamɔgɔkɛ Allahu akbar jaha taa tili ninnu ani kɛsilaw ninnu
abe ka jinɛ min fɔ jinɛw tɛ kelen jinɛw tɛ kelen ibo o ka adamaden jinɛ ni ma ala ka jinɛ ye o tɛ kelen ɲɔ tɛ sabarani n'u ye a jinɛ wuli sa dunni kɔni u bɛ dasi k'o dasi o la ni munumunu fara ne nin ko n'o ɲɛɲini de tiɲɛ tɛ a ye taa ci fɛ mina